saba san 2026. Aw minnu bɛ aw sigi ka kunnafoniya jɛlen kɔnɔ Mali kunnafoni jabaranin kan sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen ka daminɛ tɛnɛn fo ka taa se sibiri ma Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw ka waati cogoya la. Aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Ka kunnafoniya daminɛ ni an ka kɛlɛkɛcɛ ɲɛmaa n'o o ye état major général des armées ale ka kunnafonidiw ye. A bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ opération dugukolo ko ale ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ Kayi marisikalo tile 14 ka taa se marisikalo tile 21 ma san 2026 kɔnɔna la, u ka larawuli senfɛ Yelimani ale ni Diboli an ka kɛlɛkɛcɛ ka duguma kɛlɛ senfɛ, o kɛra sababu ye ka banbaanciwale tigilamaw dagayɔrɔ caman tiɲɛ. N'u dagayɔrɔ fila min bɛ Kayi Midi ni o tun ka gɛlɛn u ma kosɛbɛ, o min senfɛ ni banbaanciwale tigilama mɔgɔ 40 bɔɲɔgɔnko bɔnɛna u ni na. O la ni o maa 40 bɔɲɔgɔnko na, n'u u ka ɲɛmaa dɔw bɔ o la. An ka finitigilakaw kɛra sababu ye ka maa jasolen 12 bɔ banbaanciwale tigilamaw bolo an'u ka kɛlɛkɛminɛn dɔw, fo ka taa se maa dugulamaw ka minɛn minnu kun sonyɛnen u bolo Kayi ni Ɲɔrɔ, ka fara drone fɛnɛ kan ale ni usage kamikaze ka taa se arajo ma, taji litiri 3000 bɔɲɔgɔnko ani kɛlɛkɛminɛn dɔw. O kɔfɛ u ye bolimafɛn saba fɛnɛ minɛ u la. O bolimafɛn saba la, min ye compagnie SONEF ale ka bolimafɛn kelen b'o la, u taara n'o ye Kayi walasa k'o di o bolimafɛn tigilama ninnu ma. Maa minnu tun jasora, u taara ni olu ye dɔgɔtɔrɔso la walasa ka t'u ka kɛnɛyako sɛgɛsɛgɛ k'o sifilɛ. Fɛn min ye état major général des armées, a bɛ kɛlɛkɛcɛw fo u ka larawulili la ka sababuya kɛ u ka cɛsiri ye ka ɲɛsin jamana ma ani ka hakilisigi fɔ jamana kɔnɔdenw ye, min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ banbaanciwale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, u b'u ɲini ni ka garan da u la. Muso kɔnɔma dɔ tun bɛ fɛ k'a yɛrɛ faga Bamakɔ pɔn filanan sanfɛ nɛgɛ kanɲɛ 5 waati jumadon marisikalo tile 20 san 2026, n'o o ye Tanti Safana, n'a a si bɛ san 31 na, a sigiyɔrɔ bɛnnen don Bakɔ Jikɔrɔni kura ma. Fɛn min ye nin muso kɔnɔma ye, a kɔni y'a laɲini ka a yɛrɛ fili ji kɔnɔna la k'a to mototigi de kɔfɛ. Mototigi in kɔni sera ka dɛmɛ bila a ma. A ye wele bila faamaw ma fo ka taa se kurunbolila minnu tun bɛ bada la, olu kɔni kɛra sababu ye ka an balimamuso in kisi. Seli hukumu kɔnɔna la, jateminɛ dɔw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye sirabakan kasara 50, o de kɛra Bamakɔ kɔnɔna la. Fɛn min ye sirabakan kasara in, ale kɔni fanba bɛɛ lajɛlen bɛ bolimafɛn sen fila ma, n'o ye mototigiw ye, ka sababuya kɛ siraba sariya labatobaliya ye ani bolimafɛn boliko jugu. Faamaw bɛ wele bila bolimafɛn bolila bɛɛ lajɛlen ma, u ka siraba sariyaw bato. Fɛn min ye nisɔndiya don ye, o kana kɛ dusukasiko ye jamana kɔnɔna la. Kunun karidon marisikalo tile 22 san 2026, Ɲarela kaburudo na, tasibila kɛra ka ɲɛsin maa minnu binna demokarasi fanga ɲinini senfɛ san 1991 waati la. Ni tasibila in ɲɛmɔgɔya tun bɛ colonel major Asa Bajalo Ture bolo, ni ale ye kɛnɛyako ni sigida yiriwali minisiri, fo ka taa se Bamakɔ sigida ɲɛmɔgɔ ma ani président de l'association pour la défense des victimes de la répression ma. Ni tasibila in senfɛ maa minnu binna, olu somɔgɔw fo ka taa se démocratie tɔn ɲɛmɔgɔw ma, olu fana tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la. Kunun karidon marisikalo tile 22 san 2026, Sogonikɔ sigida wɔɔrɔnan na Bamakɔ kɔnɔna la, so étage naaninan dɔ jɔli senfɛ, o kɛra sababu ye ka bin a jɔbagaw kan. An bɛ wagati min na i ko sisan, protection civile kɔni bɛ cɛsiri la walasa ka se ka dɛmɛ don nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ma. Kunnafoniya dɔw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye maa kasaratɔ ye, olu kɔni dama ma dɔn fɔlɔ. Maliyɛnw, a y'a fɔ ko tare tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura, ni o ye logement sociaux ye, i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in, a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu, k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen. Ba Maliba ale. Sibiridon marisikalo tile 21 san 2026, Bamakɔ Palais de la culture la, Bubakari Konate, ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn Mande Masala. San o san a bɛ ɲɛnajɛ belebeleba boloda musolakaw tɔgɔ la. Ɲinan bolofaba tun bɛ o kan, fɛn min ye a ka san 30 carrière, san 20 baroni ani san 10, a bɛ jɔnjɔn ta k'o di muso cɛsirilen 8 ma. Fɛn min ye ɲinanta in hukumu kɔnɔna la, a y'a baarakɛɲɔgɔn caman wele ka fara a kan, Mayini Ayidara arajo Liberté, ka fara Baronin Ba ka arajo Wanko ani Lamini Kiledu, k'o fara maaba caman kan minnu tun bɛ yen nɔ, i b'a fɔ kunnafonidilaw ka ɲɛmaa Banjugu Dante ani Manji DG, n'o o ye Samuel Banpe, fo k'o fara seko ni dɔnko tigilama caman kan, olu min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la yaasa ka nin suba in ɲɛnamaya. An bɛ taa kɔkan kibaru la. Sudan, jumadon marisikalo tile 20 san 2026, binkanni senfɛ, maa 89 olu kɔni joginna, maa 64 olu bɔnɛna u ni na, denmisɛnnin 13 bɛ o la. Fɛn min ye Organisation mondiale de la santé ye, ale kɔni bɛ ka laɲini Sudan fɛ, u ka nin kɛlɛ in ban jamana kɔnɔna la. Ni Sudan jamana ka kɛlɛ bɛ ka surunya a san sabanan la, o san saba in kɔnɔna la, o kɛra sababu ye ka maa ba 10 ni kɔ bɔnɛ a ni na, ani ka maa miliyɔn 11, olu kɛra sababu ye k'u sigiyɔrɔ bila. Ameriki jamanakuntigi Donald Trump, ale ye laseli kɛ ka ɲɛsin Iran jamana ma k'a bɛ tile 2 de d'a ma, fɛn min détroit Hormuz, a k'o dayɛlɛ. N'o ma kɛ, o bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye ka mugujugu fili ka ɲɛsin Iran tajibɔyɔrɔbaw ma, n'o o ye site pétrolier ye min bɛ Iran jamana kɔnɔna la. An bɛ don min na iko bi, fɛn min ye Madagascar ye, ale kɔni bɛ tajiko gɛlɛya la. Kunnafoniya dɔ y'a jira k'a fɔ détroit Hormuz datugulen ka kɛɲɛ ni Iran ni Ameriki cɛla kɛlɛ, o de kɛra sababu ye ka na ni nin tajiko gɛlɛya ye Madagascar kɔnɔna la. An bɛ don min na iko bi, fɛn min ye bolimafɛn caman ye, o jɔlen don Madagascar kɔnɔna la. O kɛlen don kɔlɔlɔba de ye ni dugu kofɔlen in ma. Ko an ka sama, o y'a balannen ko ye. N'i y'a mɛn i ɲɔgɔn jabarani kumakɛlaba tɛ, lamɛn filɛlikɛ jamakulu de b'i la. O hukumu kɔnɔna la, Mali kunnafoni jabarani bɛ a lamɛnjɛkulu n'a filɛlibaa bɛɛ lajɛlen fo. Fɛn min ye seli ye, o ɲuman kɔni tɛmɛna. Ala ka san caman yira aw ni anw na. Ala ka bɛn ni kelenya ko sabati ba Maliba kɔnɔ.